أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أني تغني الله تعالى في كبو شيطان إبليس لعين تورما. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أن ينسيدي ني الله تعالى تكبر كما على مي جين هنا لوكوليتي أن الله هنا كرنغرلي. سورة الأنعام تابع. سورة الأنعام دو أمبي أودكا تكوفلانا. نعم. وأنذر محمد يكا بغا ليك ني قراني الذين مقولا يخافون منهم بسرا أن يحشروا وكاننا بو كبروا كنا إلى ربهم نغنو جو على ليس كسراتو ليس لهم اتوبلو من دونه على كون غوفه ولي نيمو نيمانا ولا شفيع وسرنل دومبا فناتو بولو لعلهم لعل اولو منهم بسرا على ني يتقون وبن على كداوم بوين كبولي باتو دابلا الله أكبر كم غدو بي ني بي موفه وانذر بغبغلك مقولا الذين يخافون منهم بسرا منهم بسرا وكان نكونوا كان جو على لا ودو كسرو كوسميرو فوي توغلو وصرنا الدومبا فنا توغلو منا غمنو بي نو اولو سكون كما وكمنا انذر اولو كما اولو فيكو واجو منا كو به الهاو ضمير عائد الى القران نعم ليس لهم أمات موكاسا ليس له من دونه ولي نيموتو بولو من بودمه ودو نو الله ولا شفيع وسرنا الدومباتو بولو فنا من بو سرنا الدوني على يرته او سيسا سرنا الدوني ولا شفيع كو سرنا الدونا فويتي ناليره على ته او بفامو كمانا باسكو سرنا الدومبا فنا تي الله الا من أذن الله الرحمن أيوة ني على يسرى دي منهما أيوة أولو دي بسرو نلدو ملكاو بادو كيراو بادو نبي مو بادو دونباو بادو أكمانانغا بيبكي دي ني على كاجين ني على يزنوت نعم ولا تطرد الذين محمد يكنا مغو غوين يدعون ربهم مغو منهم بو ما ويلي بالغداوة سوغمادا جونا وفي ولا عشي ani wuladaw fɛ yuriduna wajhahu u ti foyi ɲini ni ala ɲɛda tɛ ma alayka a tɛ muhamadu kan min hisabihim olu ka jateminɛ na min shay'in foyi la wa ma min hisabika wa yɛrɛ ka jateminɛ fana o t'u kan alayhim o t'u kan min shay'in foyi la taturdahum k'i b'u gɛn Muhammadu yɛrɛ na labanza na ni ka kɛ dansagona ye a ko wala tatrudi lezina yad'una rabbahum bil ghadati i kana mɔgɔw gɛn ka bɔ i nɔfɛ mɔgɔ minnu bi ala wele bil ghadati sogo wayi a bɛɛ b'a la o fil ghadati fil ghadawati kalango fila de do sɔgɔmada joona fɛ ani wula fɛ n'o ye wala asi kalango fila de b'a la ni mɔgɔ min ko i ma bil ghadati o ta ye wulibali ye min ko bil ghadawati o fana ta ye wulibali ye o tuma na wala asi ani wula fɛ minnu bɛ ala bato sɔgɔma ni wula k'a kan bɛ seli waatiw de ma yuruduna wajhahu k'u ti foyi ɲini ni ala ɲɛda tɛ o tuma na tafsir dɔw ko la minnu bɛ ala bato bil ghadati sɔgɔmada fɛ o kɔrɔ minnu bɛna sigi e kɔrɔ ka e lamɛn ala kota kira kota k'o de ye ala bato ye k'a kan b'o de ma ko mɛ nin y'a sɔrɔ seli yɛrɛ ma farida fɔlɔ parce que nin y'a sɔrɔ silamɛya daminɛ kuma de don o tuma na o kɛlen ko yuriduna wajhahu ti foyi ɲini ni ala ɲɛda tɛ u k'u ka
jateminɛ c'est-à-dire hisabihum tafsir kala mais ko la ma alayka min hisabihim min shay'in ko e u ka garsɛgɛ foyi tɛ e ka i t'u garsɛgɛ a ma fɔ i ka to d'u ma a ma fɔ i ka na d'u ma u fana bɛ n'i lamɛn a ma fɔ u ka to d'i ma a ma fɔ u ka na d'i ma o tuma na kan'u gɛn u ka ko t'i kan i ka ko t'u kan nin y'an sɔrɔ komi a b'a kalama cogo min na kafiri ɲɛmɔgɔw de nana kira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ an b'a kanu ka n'i lamɛn mais mɔgɔ minnu fili kɛrɛfɛ nin u nɔgɔlen don u kasa bɔlen don an ka fandandenw don anw kana olu lamɛn k'an sigi olu nɔgɔlen cɛ la vraiment o b'anw dɔgɔya mana n'i bɛ se k'u gɛn u ka yɔrɔ bila o la anw bɛna mais n'u kɔni ma yɔrɔ bila anw tɛna bon nata kama ninnu mɔgɔ minnu bɛna kira lamɛn nin a bɛ ye mɔgɔ nɔfɛmaw de ni dɔ ka jɔn tɛ dɔ ye dɔ ka baarakɛla ye dɔ ye walima faso minnu tɛ jate maabaya la walima maa minnu tɛ maabaya kadiri kɔnɔ wari t'u bolo se t'u ye olu de bɛ na bon o tuma na sebatigiw de nana sisan o sebatigi kelen mana tuubi a ka kabila bɛɛ bɛ se ka tuubi a nɔfɛ o n'u ka jɔnkɛni min bɛna baro la o n'o tɛ kelen ye bon nin ye waribatigi de ye n'a tuubira mɔgɔ caman bɛ tugu a kɔ o tuma na o ni fanda tɛgɛjɛ min bi a ka tilelafana duncogo ɲini tuma dɔ la a t'a sɔrɔ olu tɛ kelen mana kira natara sallallahu alaihi wasallam a natara pour que a ka se ka maaba ninnu dɔw sɔrɔ n'olu tuubira dɔrɔn kabila bɛɛ bɛ tuubi walima dugu yɛrɛ bɛɛ bɛ tuubi mana kira y'o ŋaniya siri a bɛna ɲɛɲini o na ala sɔrɔla k'o de fɔ ko kan'u gɛn dɛ e m'u wele o n'i y'u nalen ka na tugu e la e dun t'u balo u t'e balo u nana n'u yɛrɛ u to yen kan'u gɛn a bɛ daminɛ tan de tɛgɛjɛw ni dɛsɛbaatɔw na wa e ka garisɛgɛ t'u kan u t'i balo i t'u balo ko i b'olu gɛn n'i y'u gɛn kɔni fatakuna e na laban mina zalimina ka fara dasagonaw kan n'o ye tɔɲɔnikɛlaw ye na nin cogo kelen don ni Alahu Taala ye lajarabili kɛ adamadenw dɔ la bibadin n'u ɲɔgɔnna wɛrɛ ye liyakulu mɔgɔsiw k'a fɔ a fɔ ninnu n dɛsɛbaatɔ ɲanibaatɔ minnu filɛ nin ye ala fɔnisirayara ninnu de kan anw cɛla yan o fɔ kun ye jumɛn ye alayhisalahu a fɔ ala tɛ masa ye wa ala min dɔnniyalen don bi shakirina ni ala barika dalaw ye o ye dɛrɛ wa kazalika don wa kazalika ala ko nin cogo kelen don fatanna ba'dahum bi ba'din ne ala ye u dɔ jarabi ni dɔ ye o kɔrɔ ye a dɔw yɛrɛ ma sɔn silamɛya ma abada k'a fɔ ni n fandanden ninnu y'anw gɔn fɛn min na an ka tila ka don ka fara olu kan an kɔni tɛ se ka jɛ n'o ye anw tɛ don bilen mana ala ye u lajarabi ni ɲɔgɔn ye ne ka jɔnkɛni o de nana don ne ɲɔgɔnna maaba ka tila ka don diinɛ kelen la n ka jɔnkɛni nɔfɛ mana n y'u lajarabi ni ɲɔgɔn ye a ma dan ye dɛ liyakulu tari maaba ninnu n'a fɔ ahaula'i a fɔ nin de ye mɔgɔ ye manallahu alayhim min baynina ala hinɛna mɔgɔ minnu n'anw cɛla yan o ye ninnu ye tɛgɛjɛ fandan jɔnw ko olu de ye ala ka mɔgɔ ye u bɛ yɛlɛ u la quoi u bɛ mokɛli u la ko olu don dɔ tɛ nin diinɛ na mana ala ko alayhisalahu bi a'lama bi shakirin a fɔ ala yɛrɛ de tɛ dɔnnibaa ye minnu bɛ ala barikada ani minnu bɛ diɲɛ nɔfɛ ala b'u dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na koyi naam wa iza ja'aka allazina ni mɔgɔw nani yɔrɔ la mɔgɔ minnu limaniyara ni ala ka kuranɛ ayaw la a fɔ olu ye salamun kisi o kisi o bɛ a kan bi ama ya a wajibiya a yɛrɛ kun kan ko a bɛ hinɛ ko a ko bɛ cogo min na
ni maa min baara la منكم aw walejugukɛlaw la سوءا baara jugu la بجهالة k'a sɔrɔ a t'a dɔn ثم a tilalen kɔ تاب a nimisara ka tuubi من بعده walejugu kɛlen kɔ وأصلح a ye min tiɲɛ a y'o dilan فأنه i k'a dɔn nin ko in sa غفور i k'a dɔn ala gafurun ala ye yafa masa ye رحيم ala b'i hinɛ i y'a dɔn a da kɔni ye nin le bamanankan jɛlen kɔni wa iza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina Muhammadu ni mɔgɔw nana i yɔrɔ la minnu dara ni ala la u nimisalen don u bɛ fɛ ka na don silamɛya la fakul salamun alaykum a f'u ma k'u k'u hakili sigi ko tɔɔrɔ t'u kan an ma y'a seba yɛrɛ kan k'a wajibiya yɛrɛ kan rahama ko ale ala bɛ hinɛ ko ala y'o wajibiya yɛrɛ kan ni jɔn filila n'i sekira ala ko n b'i kunbɛn ko o ye layidu yɛrɛ ye ala de kan a y'o k'a yɛrɛ kan ko ale ala ye masaden ye ni maa o maa ye baara kɛ aw la su an baara jugu la bi jɛ halati n'o don wa k'a sɔrɔ a t'a dɔn ثم تاب seki a tilala ka tuubi min ba'dihi walejugu kɛlen kɔ وأصلح a ye min tiɲɛ a y'o dilan o tuma na aslaha an y'o fɔ siɲɛ caman aslaha dɔ ye i ye walinafolo de suɲɛ i tuubira ka sira ala ɲɛ i b'a segin a tigi ma n'a bɛ se ka segin n'a bɛ se ka segin parce que o dɔw kɛra dɔw ka limaniya y'o kɛ a ye ko caman s'u ma an ka denmisɛnnin dɔw bɛ ansaruw don tuma min na ni ala ko in donn'o dusukun na denmisɛnninya na burusi kɔnɔ a bɛ sɛw suɲɛ a bɛ fɛn caman kɛ u nana ka n'a fɔ cɛkɔrɔba ye ko tiɲɛ na ne delila k'i ka sɛ 2 suɲɛ ni a bɛ kɛ min ye a bɛ fɛ k'a wari de sara quoi cɛkɔrɔba ko sɛ 2 dama ko hali ne ka saga ni misi minnu tununna ko a bɛɛ ye e ye a ma diya dɛ u taara n'u ye fɔ u taara n'u ye fɔ an ka kubeda la ka taa di juge ma a ko gɛlɛyara kosɛbɛ i y'a ye limaniya de y'a sɔrɔ walahi a ye sɛ 2 de suɲɛ so in kɔnɔ a denmisɛnniya la sisan a kɛra ala fɛ a ko a bɛ t'o de dilan dutigi ko sɛ 2 tɛ ko a ka sagaw misiw ko nin de y'a bɛɛ suɲɛ o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɔra nin manamana ko in na a mɛnna parce que denmisɛnninw ka baara don burusi kɔnɔnaw na n'u y'u ka gɛrɛnw sigi dɔrɔn u bɛ taa dɔ mɔmuso ka sɛ suɲɛ walima dɔ ba ka sɛ suɲɛ o n'a ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ burusi kɔnɔ quoi o min n'o kɛra dɛ limaniya y'ale sɔrɔ min kɛ ko a bɛ t'o dilan a ma diya dɛ o tuma na aslaha in de i ye min tiɲɛ k'a dilan ni min bɛ se ka dilan ni min bɛ se ka dilan o tuma na aslaha kɔrɔ ye masalan i ye tulon kɛ muso dɔ fɛ aslaha bɔ a la i ka ko dabila pewu mais a ma ɲini fɛ ni a sɔrɔla muso cɛ b'a fɛ i ka taa fɔ a cɛ ye wa aslaha n bɛna ko dilan i bɛ yafa ma ne ni muso cɛ non aha o tɛ aslaha kɔnɔ dɛ o ye afsada de o ko ala bɛ yafa jɔn ma n'a ye walejugu kɛ walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamuna a ka sɔrɔ u ma duumi ala kotali kan ka sɔrɔ u yɛrɛ b'a dɔn ko ala kota don mana a b'a janto nin na mɔgɔw bɛ fili adamaden kɛra cogo o cogo ɛlɛkɛmalu lillahi ala kelen dɔrɔn de dafalen don jɔn bɛ fili ça c'est sûr jɔn bɛ fili ala yɛrɛ y'o fɔ o bɛ hadisa sabatilenw na ɛlɛkɛmalu lillahi ni ala kelen tɛ foyi ma dafa o tuma na maasumunaw bɛ yen n'o ye ala ka kiraw ni nabi ɲumanw na u bɔ ɲɔgɔnko ye mais n'a bɔra olu la adamaden i bɛ siran ala ɲɛ i b'i kɔlɔsi i bɛ siran ala ɲɛ i b'i kɔlɔsi mais sitanɛ bɛ s'i la fɛn dɔw la i yɛrɛ b'i yɛrɛ y'a la i bɛ tila ka nimisa o ye maaya taa cogo de ye mais sariya bɛ min ɲini i fɛ ni sitanɛ ser'i la fɛn o fɛn na n'i segir'i yɛrɛ ma segin i kɔ i ka nimisa ka gɛrɛ ala la n'o kɛra ala b'i sɔn nka ka mɔgɔw nɛgɛn k'u bila walejugu la k'u bila tiɲɛni na ko ala ye yafa masa ye
o ye cɛnikɛlaw de ye o ni ala ka diinɛ tɛ fankelen naam fa innahu i k'a dɔn ala ghafurun ala ye yafa masa ye rahimun masa min don a bɛ hinɛ a ka jɔn na naam ala ka hinɛ na naam a ko a bɛ nin jogo kelen na ne bɛ kuranɛ ayaw walanwalan tari bangeni na kɛ mujrimina cɛnikɛlaw ta sira la n bɛ kuranɛ ayaw nani dalilu de ye ka ko walanwalan kosɛbɛ tari an na cɛnikɛlaw ta sira dɔn o tuma na ne ala ka yafa ye mɔgɔw de ye minnu ye baara kɛ ka sɔrɔ u t'a dɔn u y'a dɔn min kɛ u segir'u kɔ u ko ala an bɔra a la u ye min tiɲɛ u y'o dilan ko mɛ kuma kɔrɔ de ye nin minnu bɛ tɔɲɔli ni dansago ni mɔgɔ tɔɲɔ na ko n bɛ ala yafa deli ko nin walawala kun de ye n ka cɛnikɛlaw ka sira jira u la olu ye cɛnikɛlaw de ye silamɛw tɛ a hakitugu k'a kɛ ka dumiya kan mana ko kuranɛ aya nana ka walanwalali k'i y'a kɛcogo ɲuman na n'i ye min ye o kɔfɛ aya y'a walanwala de tari n'a dɔn ko olu tɛ ala ka mɔgɔ ye voilà walitastabina bimana bangeni ka kɛ sabilul mujrimina cɛnikɛlaw ni dansagonaw ka sira la i ko olu dɔn olu ni tuubitigiw tɛ kelen ye naam naam kul muhamadu a fɔ ne min filɛ nin ye ne ladira ko ne ka batoli kɛ fɛnw na t'a dɔn na a bɛ ka k'o min bato ala kɔfɛ muhamadu a fɔ ne kɔni ji nɔfɛ tugu kɛ a ni dungɔ nɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ don n'o kɛra ne kɔni filila sa dɛ filili yɛrɛ la wa ne ma kɛ u t'a di n'a kanabaaw ye kun o tuma na u bɛ kira nɛgɛni nin ye ko in bɛ cogo min na e yɛrɛ de bɛ ka ko gɛlɛya n'o tɛ i yɛrɛ b'a dɔn faso ko don a ma nɔgɔn i yɛrɛ n'an bɛ ni fɛn min ye bɛɛ y'a dɔn nin ye tiɲɛ o tuma na pour que nin ko ka nɔgɔya an bɛ min kɛ an bɛ tile fila kɛ k'e ka ala bato an bɛ tile fila kɛ k'an yɛrɛ ka ala bato tagalen ɲɛfɛ k'o bɛ taa dɔɔni dɔɔni nka n'e girinna k'anw da bɔ yen ka na n'i ta ye o fana ka gɛlɛn dɛ o kumana u nana ka na kira nɛgɛ n'o de ye ala ko cogo di o kumana muhamadu a f'u ye ko ala ye ne bagabaga ka ne bali an ni abuda lezi ne ka fɛn bato aw bɛ ka fɛn min bato min tɛ ala ye ne balil'o la dɛ ne tɛ se ka tugu muhamadu a f'u ye ko e tɛ se ka tugu ni dungɔ nɔfɛ parce que diinɛ tɛ nin ye nin ye ni dungɔ de a f'u ye e tɛ se ka tugu ni dungɔ nɔfɛ na n'o kɔni kɛra ne filila muhamadu n'o kɔni kɛra e filila i ye sira bila pewu na n'o kɛra kɔni ne muhamadu tɛ maa kana ni ye bilen ne ka jɛn n'a ye k'aw ka boli bato aw fana ka ne ka ala bato o fana ti ɲɛ dɛ o de sama-samana fɔ lakum dinukum o de nana a y'a ta kɛ a kan don ta la na muhamadu a fɔ ne min filɛ nin n bɛ sira kan ka bɔ man yɔrɔ n'aw y'o nkalontigiya dun fɛn min bɛ ne bolo nin ye a bɛ min ɲini o tɛ ne bolo i k'a dɔn o kiiri cogoyaw sa o bɛ ala kelen de bolo ala bɛ tiɲɛ fɔ ala tigitigi tiɲɛ ni nkalon bɔli ɲɔgɔn na ni ala in de y'a kɛbaa ye kɛbaa si tɛ ala ka tɛmɛ ni ala in kan a ko cogo di kul muhamadu a fɔ kafiri ninnu ye inni ala bayyinatin ne bɛ jɛlen de kan lumière sigi n bɛ dibi min kan ni k'a dibi bɔ a la ne bɛ sira de kan min tilennen don min rabbi ka bɔ mayɔrɔ wa kazzabtum bihi aw dun y'o nkalontigiya k'a fɔ o tɛ tiɲɛ ye fiyewu ma indi ma tastajiluna bihi a kɔrɔtɔ bɛ k'a fɔ ko n ka min kɛ o tɛ ne bolo
parce que a ko Muhamadu i ta tɛ tiɲɛ n'a sɔrɔla i ta ye tiɲɛ ye kaba pɛrɛn jigin an kan ye k'an bɛɛ fa bi a fɔ Ala ka mɛlɛkɛw bila ka na u kana tasuma don magana bi o tumana n'i ma s'o la e ni Ala tɛ ɲɔgɔn fɛ o tumana Ala ko a f'u ye k'i bɛ tilennenya sira kan dɛ ko nka sa u bɛ ka min f'u ye ma indi ma tasajiluna bihi ko u bɛ ka ɲangata min wele k'o kana sisan taru na da i la k'a fɔ o t'e bolo o t'e bolo i y'a ye sa c'est-à-dire kira ninnu sɛgɛnna bon siratul mustaqim fo ka taa lahara se a bɛɛ bɛ o tasuma kelen de la fɔ ni min ye sira bila naam ɲangata jigini ni ɲangata yɛlɛni o kiiri bɛ Ala de bolo ne ye jɔn de ye o tɛ ne bolo yaqusul haqa Ala bi tiɲɛ de fɔ e tɛ y'a kɛ yaqusu ye a bɛ kalancogo wɛrɛw la fana yaqdi el haqa Ala de bi tiɲɛ latigɛ yaqusu a b'a fɔ yaqdi a bɛɛ ka kan nin yɔrɔ in na kalanko fila don yaqdi aw yaqusu el haqa a bɛ tiɲɛ fɔ wa huwa khairul fasilina tiɲɛ ni nkalon bɔli ɲɔgɔn na k'a bɛɛ bila a danfɛ a kɛbaga ɲuman si t'o la ni Ala tɛ Ala de y'o kɛbaga ye naam Muhamadu a fɔ ma ni fɛn kun bɛ ne bolo a bɛ ka min kɛli ɲini sisan n galenna ko kun bɛ ban o ne Muhamadu cɛ wa baynakum ani aw kafiriw cɛ nka i k'a dɔn Ala de bɛ dɔnniya bɛ zalimina ni tɔɲɔnikɛlaw ye nin ye wulibali ye dɛrɛ Muhamadu qul a fɔ kafiri ninnu ye law anna indi ma tastajiluna bihi n'a sɔrɔla a bɛ ka ta tiɲɛ min ɲini ko ne Muhamadu kun bɛ se o la lakudiya la sisan t'an sɔrɔ ɲɔgɔn na o Ala yɛrɛ ye kabako masaba de ye Ala ye nin yɔrɔ in ta a yɛrɛ kelen c'est-à-dire a ma sɔn fiyewu ni takdiratu tɛ ka jɔn dɔ ka dimi bila jɔn dɔ kan hali n'a ta tɛ tiɲɛ n'Ala kun sɔnna o ma diɲɛ kun ye sisan ti Barowa n'Ala kun sɔnna ɲazore tɛ yan bilen o u y'a fɔ ten Ala an ni yɔrɔ ɲangata teliya ka na lahara kɔnɔ Barowa ni a bɛ kɛ ten ɲazora si tɛ yan maa o maa banna yan dugu bɛɛ dɔ la dugu bɛɛ dɔ la a ye nɛɛma yɛrɛ tɛ o ko lozini mati nɛɛma tɛ e bɛ taa sɔrɔ hali a si ma tilela fana dun k'a fɔ Ala kɛra ko ten ko Ala ye hɛrɛ nin kɛ maa o maa ye k'a ye juguw bila i nɔfɛ u k'i hasidiya mais o ko tɛ dɛ hɛrɛ tɛ dɛ kabini Ala k'i da tama t'i kun wa tama tɛ nin yɛrɛ kun fo i b'i segele ka taa foro la daba kɛlen k'i sen tigɛ mais o bɛɛ kɔ i ni maa bi bɛn n'i ka ko tora o ma i ti foro sɔrɔ e bɛ sa mana Ala yɛrɛ ye nin yɔrɔ in ta mais yɔrɔ jugu don dɛ parce que layidu min b'a bolo la yuflihu zalimun la yuflihu abadan zalimin tɔɲɔnikɛla t'i kisi fiyewu i b'a ye ɲɛna yan maa o maa kɛra dasagona ye n'i ye ne tɔɲɔ ne kɔni bɛ fɛ i ka sa bi nka ne ma se o la Ala ma sɔn o ma mais tagalen ɲɛfɛ e yɛrɛ bɛ saya ɲini don dɔ la i t'a sɔrɔ o ti kɔrɔbɔ tɔɲɔnikɛla maa o maa ye mɔgɔw tɔɲɔ Ala t'i fa i sago la o kɔni o ti yɛlɛma fiyewu Ala yɛrɛ kelen ye o t'a yɛrɛ ye Ala kana an kɛ tɔɲɔnikɛla ye ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين Ala kuranɛ ye nin de fɔ Ala ka mɔgɔw kɛ dɔ ka dɔ ɲɔni ka bɔ dɔ kan n'o kun tɛ a ko dugukolo yɛrɛ tun bɛ tiɲɛ o an bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɔ a ka ɲɔgɔn ban
ala ye masa min a bɛ baara kɛ n'a sago ye dɔrɔn mais i jija i kana kɛ tɔɲɔnikɛla ye tɔɲɔnikɛla de ko ka ko ala y'a ka dafɛn bɛɛ kɛ kafiri ye a fɔ ala tɛ yen i bɛ balo i sago la mais ni ala ka jɔn tɔɲɔ ala b'i ta tiɲɛ o t'i yɛlɛmɛ fiyewu o t'i yɛlɛmɛ fiyewu a b'a janto o la o t'i yɛlɛmɛ ɔ kumana a ko Muhamadu ma a f'u ye law anna indi ma tasajiluna bihi laqudiya al-amru bayni wa baynakum aw bɛ ka halaki min ɲini n'a sɔrɔla o tun bɛ ne bolo ɲansɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn na o ɲansɔrɔ a bɛɛ ta tiɲɛna kira y'o de fɔ ne tɛ se k'aw faga n tɛ se ka balawu jigin aw kan n tɛ se ka sanbɛrɛ jigin aw kan mais tiɲɛ yɛrɛ la ni ne tun bɛ se o la an tun tɛ kuma ta ko fila tɛ ɲansɔrɔ an bɛɛ y'an yɛrɛ sɔrɔ ayiwa e y'a ye cogo di na wallahu nin de ye dalilu yɛrɛ ye sa wallahu i k'a dɔn ala kɔni a'lamu bi zalimina ala de bɛ tɔɲɔnikɛlaw dɔn hali ni e tɛ se ka fɛn k'a la ni ala b'a dɔn a to ma i mun y'u kafiriw ye a t'u k'u ta kɛ ne yɛrɛ ala kɛ n bɛ ka jan daw ɲɛ n b'i muɲu k'u kɔnɔ u sen bɛ bila a la ɲangata bɛna da o kan o cɛ ka jugu o ɲɔgɔn ti da maa kan o kumana ala ko yan ko ne yɛrɛ a'lamu bi zalimina ni ala bɛ tɔɲɔnikɛla dɔn ala kana an kɛ tɔɲɔnikɛla ye naam a bɛ nin ala kelen in bolo mafatihul ghaibi gundo dayɛlɛla o bɛ ala bolo mɔgɔ si t'o dɔn fo n'a kɛra ale yɛrɛ ye dɛ ala bɛ fɛn dɔn min bɛ gele kan a min bɛ kɔgɔjibaw jukɔrɔ furabulu kelen t'i bunu fo ala bɛ bɔ a furabulu bunukuma kalama ɲɔkisɛ kelen t'i bunu dugumakolo dibi la fɛn kɛnɛ t'i bunu fɛn jalan t'i bunu f'i k'a dɔn nin bɛɛ bɛ kitabu la mubinun min bangenen bɛ i y'a ye a ko mafatihul ghaibi n'o bɛ wele ko gundo dayɛlɛla k'o bɛ ala de bolo ko u bɛ nin fɔ tuma min na nin aya min na o y'a sɔrɔ u ye alakira tɔɔrɔ sallallahu alaihi wa sallam ko sɛgɛn bɛ n'i ka mɔgɔw fa e kan bɛ ko ala min ye kabakolo dugumakolo da k'o de ye e ci anw mana an ka jɔnw ci an b'u ka surafana d'u ma n'an ko taa nin fɛn in na u bɛ dumuni min kɛ an b'a d'u ma u bɛ ji min an b'a d'u ma mais ala belebeleba ye ci kabakolotigi kɔngɔ ni minɔgɔ bɛna e ni jɛɲɔgɔnw fa yan o tuma na i ti dɔ minɛ ala fɛ ka di i ka mɔgɔw ma u ka bɔ tan i yɛrɛ ka bɔ tan an k'a dɔn ko tiɲɛ na ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ o tun bɛ nin manamanakan ninnu de fɔ kira ma o tuma na ala sɔrɔla k'o de fɔ ko wa indahu mafatihul ghaibi c'est-à-dire ko dogolenw tile n'o ye nafolo ye n'o ye sanu ye n'o ye wari ye n'o ye hɛrɛmugu ye k'a bɛɛ dayɛlɛla bɛ ala de bolo a bɛɛ dayɛlɛla bɛ ala bolo mafatihul ghaibi kuran tafsiriw ye ɲɔgɔn sama na kosɛbɛ k'a kɔrɔ yɛrɛ ye mun ye ayiwa abdallah ibnu dinar ale ko a ye seyidina umaru denkɛ kamɛ ko ale ye alakira lamɛn sallallahu alaihi wasallam k'a ko mafatihul ghaibi ko khamsun komi a bɛɛ b'a dɔn cogo min na ko gundo tile min bɛ ka fɔ kuranɛ kɔnɔ yan ko fɛn 5 de don la ya'lamuha illa Allah ko maa si t'a dɔn ni ala yɛrɛ tɛ mafatihul ghaib o tuma na ko mafatihul ghaib a fɔlɔ ye ko mɔgɔ si t'a dɔn min bɛ muso dɛbɛ la muso mana kɔnɔ ta a kɔnɔ yan'a ka jigin den cɛ ye muso do 2 ni do 3 ni do ko maa si t'o dɔn ni ala tɛ ko o de ye gundo tile fɔlɔ ye wa ya'lamu ma fil ghadi fɛn min bɛ kɛ sini
ala de b'o dɔn fɛn min bɛ kɛ sini an kɔni bɛ yan bi mais sini bɛna an sɔrɔ cogo min na sisan aw ni ne an bɛɛ b'an kun fɛ o la ko bɔn sini min bɛna kɛ ko ala kelen de b'o dɔn wa ya'lam mata yati al-matar wa ala de b'a dɔn fana san bɛna tuma min na sanji bɛna tuma min na ala de b'o dɔn wala ya'lamu nafsun bi ayyi ardin tamutu ko ni si t'a dɔn i bɛ sa yɔrɔ min na ala de b'i sa yɔrɔ dɔn wala ya'lamu mata taqumu sa'a ko maa si t'a dɔn diɲɛ bɛ wuli don min na bon ko nin 25 in ko nin de ye wa indahu mafatihu al-ghaib ko gundo tile min bɛ ala bolo ko ye nin 25 in ye nin ye Seydina Umar denkɛ ye min lakali nka dɔhaku y'a fɔ ko mafatihul ghaibi ko khaza'inul ard ko mafatihul ghaibi ko kɔrɔ min b'a la dɔrɔn ko khaza'inul ard de ko don dugukolo hɛrɛ bɔyɔrɔw k'o bɛ ala de bolo ani ɲangata bi jigin tuma min na parce que kafiriw kɛlen bɛ ka kira tɔɔrɔ balawu jigin an ka sa ni bi se kumana la o bɛ ala de bolo kumana ɲangata bi jigin don min na ko ala de b'o dɔn nin ye dɔhaku ka tafsiri ye nka a t'aw ko mafatihul ghaibi de kɔrɔ ye ma ghaba ankum min sawabin wa iqabin fɛn min aw ma fɛn min dɔn dɔrɔn baraji joli b'i bolo jurumu joli b'i bolo i bɛna hɛrɛ kisi bɛna kɛ walima i bɛna tɔɔrɔ de sɔrɔ ko o de ye mafatihul ghaibi ye o ye dɔhaku ye min fɔ wala o ye min fɔ a t'aw ye min fɔ o y'o ye dɔw ko k'o si tɛ dɔw ko waqila inqida'ul ajali ko si ban kuma ko kuma in yɛrɛ de ye ko si bɛ ban kuma min na ko maa si t'a dɔn ala yɛrɛ kɔ dɔw ko la k'o tɛ dɛ ko a kɔrɔ yɛrɛ ye min ye ahwalul ibadi mina sa'adati wa shaqawa ko adamadenw lahalaya i kunna bɛ ja wa i kunna bɛ koya wa ko o min maa t'o dɔn dɛ ko o de ye mafatihul ghaibi ye bon à toutes les façons mafatihul ghaibi kɔni kɔrɔ ye yan ala ka hɛrɛ gundo hɛrɛ tile parce que kɛlɛ bɛ min nɔfɛ dɔ di i yɛrɛ ma i ka dɔ di i nɔfɛ mɔgɔw ma u ka kɛ fɛntigi ye o tuma na a ko gundo tile bɛ ala de bolo o tuma na gundo in fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ hɛrɛ b'a kɔnɔ kafiriw bɛ k'a fɔ n'i ta ye tiɲɛ ye balawu jigin an kan o fana b'a kɔnɔ a bɛ jigin don jumɛn o fana b'o de kɔnɔ ye o tuma na kira k'o t'ale bolo mafatihul ghaibi bɛ ala de bolo wa indahu mafatihul ghaibi o tuma na gundo tile o bɛ ala de bolo komi a y'a faamu kaban naam wa maa si t'a dɔn ni ala yɛrɛ tɛ ala de bɛ se k'a fɔ i labɛn balawu bɛ jigin a kan nin don in a m'o fɔ lutu ka mɔgɔw halaki la ko ka taa se sɔgɔmada joona ma ale sasobo bi kara fɔ sɔgɔmada manzuru sɔgɔmada dun sera a kɛra dɛ o tuma na ala de y'o fɔ alors lutu tun tɛ se k'o fɔ parce que ale t'o dɔn na wa ya'lam ma ala de bɛ fɛn dɔn fili barri min bɛ tin di kan fɛn minnu bɛ tin di kan dafɛnw na a ka ca dɛ fɛn minnu bɛ tin di kan dafɛnw na a ka ca aw tɛ se k'a bɛɛ dɔn yan mais minnu bɛ burusi kɔnɔ n'u bɛ sɛnɛ kɛ n'u bɛ kungo kɔnɔ olu de b'a dɔn dafɛnw ka ca fɛn caman bɛ bɔ dugukolo la i bɛ fɛn caman ye tu kɔnɔ i b'a dɔn ko ala ye masa ye ani maa minnu bɛ fɛnw jatew minɛ kɔgɔji jukɔrɔ fɛn ninnu n'u bɔra i yɛrɛ bɛ fɛnw ye u b'i kabakoya kosɛbɛ tuma na i b'a dɔn ko ala ye fɛnba tigi ye ala ko fɛn min bɛ nin kelen in kan n b'a bɛɛ kalama ni ala de jɔlen bɛ n'a bɛɛ garisɛgɛ ye fana wa ya'lam wal bahari ani babaw kɔnɔna n'o ye kɔgɔjibaw jukɔrɔla ye i y'a dɔn u y'a fɔ ko dafɛn n'u y'a tila 1000 ye ko 100 joli k'o bɛɛ bilala kɔgɔji de kɔnɔ don o don découvert bɛ kɛ fɛn kura dɔw la kɔnɔ ni o bɛ kɛ koyi kabakoba bɛ dali la
yɛrɛ bi dafɛ dɔ ye dugukolo sanfɛ yɛrɛ bi kabakoya nin dilala cogo di ala fɛ mais ala ɲɛ bɛ nin bɛɛ la a ɲɛ bɛ belebele in na cogo min na a ɲɛ b'a bɛɛ la ten sama ka bon ye a ɲɛ b'o la mali ka bon ye a ɲɛ b'o la o tuma na naam ani kɔgɔji jukɔrɔ wa ma tasqutu min waraqatin wa i k'a dɔn jiribulu si tɛ bunu ka bɔ yiri la mangoro bulu walima yiri o yiri a si bulu tɛ bunu fɔ ala b'a bunu kuma kalama a tɛ kɛ ala kɔfɛ yiri bulu dama ala b'a kalama ko nin bɛna bin nin waati in na kumana o kɔrɔ ye adamadenw ka ko an ka ko bɛ ala bolo a tɛ se ka ɲɛfɔ o i t'a fɔ ko filimeli o ayi a tɛ se ka ɲɛfɔ lahara o ala min ɲɛ b'an na o de bɛ taa an juge fana wa diɲɛ na yan fana an garisɛgɛ bɛ o ala de bolo an bɛ ka min kɛ a b'a kalama min b'an dusukun na a b'a kalama o de la ne y'o fɔ an ka ko ma nɔgɔn e bɛ t'i bolo jan ala min ye ala min k'a to e ko i t'a to sufɛ e bolo jannen b'o de ye i y'a dɔn o ye yɛlɛko ye ala ko hasidiya dabila e dusukun falen don dabalijugu dabila e bɛ fɛ dɔ ka sa bi ala ko a to i ma sɔn mais hali bi sufɛ e bolo jannen bɛ o ala de ye mais ala in de b'i dɔn i y'a dɔn i b'i yɛrɛ nɛgɛ ala k'an dɛmɛ wala habbatin ɲɔkisɛ kelen tɛ abada fi zulumati don fi zulumati la ardi dugumakolo dibi la fo ala b'a kalama n'ala t'a kalama a t'i falen o i bi dingɛ de sen ka ɲɔkisɛ bila a kɔnɔ ka danni kɛ o kumana ala ko ɲɔkisɛ kelen si tɛ yen min bɛ dugukolo dibi la ni ne ala t'a kalama n'ala t'a kalama a t'i falen aw kɔni bɛ sɛnɛ kɛ nka ala de bɛ falenni kɛ ɲɔkisɛ kelen bilalen dugukolo jukɔrɔ ko ala ɲɛ b'a la o la a bɛ falen ala ɲɛ b'a la n'ala ɲɛ t'a la a tɛ falen naam wala ratibin fɛn kɛnɛ foyi tɛ yen fɔ ala b'a kalama k'a fɔ nin kɛnɛyara nin ɲɛna foro kɔnɔ i ka ɲɔw la nin ɲɛna jardin kɔnɔ i ka yiriw la i k'a dɔn min ɲɛna wala yaabisi ni min ma ɲɛ ala b'a bɛɛ kalama illa fi kitabin a bɛɛ sɛbɛnnen don kitabu de la ala bolo n'a bɛ fɔ o ma lahu mahfuzu wala a bɛɛ b'o la dafalen wa huwa allazi ala de ye masa ye ale de b'aw fatu sufɛ nka ala bɛ fɛn fana dɔn a y'o min kɛ tile fɛ segi ala bɛna aw lakunu o tile in fɛ sa kari waati na s'a dan na waati min kofɔra segi ka na ala ma marji'ukum a bɛɛ bɛ segi ala bɛna t'aw kunnafoni ni fɛn ye aw kun kɛra diɲɛ na yan ta'maluna a bɛ min baara e y'a faamu a ko cogo di wa huwa allazi ala de ye masa ye yatawaffakum ala bi aw faga bil-layli sufɛ ala b'aw faga sufɛ saya min ko don ko ni de bi bɔ ni bi bɔ o de la ɲininen don suna sira kan mɔgɔ hakilima n'i bɛna sunɔgɔbaatɔ kunu i k'i bolo da ka dɔɔni dɔɔni n'i bɛ segin ka na dɔɔni dɔɔni fo a ka wuli mais ka girin ka kule ka mɔgɔw wele a sunɔgɔbaatɔ n'i m'i farati ni hisu ye ni nali kɔn dɔrɔn a tɛ wuli bilen o de la u b'a fɔ toujours n'i bɛ sunɔgɔbaatɔ kunu kana pɛrɛn kun a gosi gosi walima kuma fɛ ni kuma fitinin ye n'o kɛra suhuru bɛ don a la ne bɛ segin mais n'i pɛrɛnna ni ale ka hisu ye ni kɔn dɔrɔn a tɛ wuli bilen o donna caman bɛ yen o tɛ sɔn a ma sunɔgɔbaatɔ t'i kunu ka pɛrɛn kun i b'a lajɛ de i bɛ se k'a wuli nɔgɔya la cogo min
o kumana ala ko wallazi yatawaffakum bil-layli ala de ye masa ye sufɛ ala bɛ aw faga mais a ko sufɛ a y'o ta dɔrɔn parce que mɔgɔw ka ca la u bɛ sunɔgɔ sufɛ de mais a bɛ fɛ k'a fɔ kuma yɛrɛ kɔrɔ ye dɔrɔn ala de b'aw faga a ka sunɔgɔ la a kɛra sufɛ o a kɛra wulafɛ a kɛra tilefɛ a bɛɛ ka kan mais a ye sufɛla ta parce que mɔgɔw ka sunɔgɔ waati sɛbɛ ye sufɛla de parce que a y'o fɔ ko waja'alna layla an ye sufɛla kɛ aw ka lafiya waati de ye sutura waati ye a ye mana mun fɔ o la dɛ ya kumana sunɔgɔ de don naam wa ala b'a dɔn fana a ye fɛn o fɛn kɛ tile fɛ a ka baarakɛ yɔrɔw la i bɛ baara kɛ yɔrɔ o yɔrɔ commerce don wa bureau don wa mécanicien don wa électricien don wa en tout cas ala ko wa ya'lamu ma jaratum bin nahari a ye fɛn o fɛn kɛ tile fɛ ko ale ala b'a bɛɛ kalama a bɛɛ sɛbɛnnen b'a bolo fana naam segi ala bɛ tila ka na aw kunu fana fihi o hawi o ko k'o de ye naharu a bɛ sunɔgɔ su fɛ a ye baara min kɛ tile fɛ ala b'o kalama wa ala bɛ tila ka na aw kunu tile fɛ fihi o tile kelen in fɛ i y'a faamu wa kumana sunɔgɔ ni sunɔgɔra dɔrɔn u ko ni bɛ bɔ de ni bɛ bɔ mais farikolo bɛ yen i bɛ fiɲɛ min sama ka bila o bɛ ka kɛ o jɔlen tɛ mais fɛn min b'i la n'a bɛ fɔ o ma ko uru ko o de bɛ bɔ o bɛ bɔli min kɛ o de mana taa yɔrɔ o yɔrɔ sa e yɛrɛ bɛ taa yen e dan bɛ Bamakɔ yan e dan b'i ka so e bɛ ka sunɔgɔ e ni bɔra o taa mɛ n'a yɛrɛ ye e bɛ t'i yɛrɛ ye a ka dugu la ten ɔ kumana ni kɔɲɔ tɛ ayiwa denkundi walima ko dɔ an n'a ka mɔgɔw kɔni n bɛ ɲɔgɔn na a dɔw yecogo ka ɲi tuma dɔw la a dɔw yecogo bɛ ɲagami dɔɔni i yɛrɛ bɛ tɔɔrɔ o la kosɛbɛ yan'o ko ka ɲɛnabɔ i k'a dɔn ko sogo don o b'a sɔrɔ i degunna dɔw la kosɛbɛ o kumana ni bɛ tila ka mais kabakoba de don parce que ni docteur recherche scientifique minnu ye sogo yɛrɛ ɲɛɲini n'u y'a f'u ye anw fɛ i b'a fɔ sɔrɔ ni sira ka sogo mais u ye seconde damadɔ de fɔ sogo yɛrɛ tɛ tɛmɛ o kan a mana janya cogo o cogo a tɛ miniti yɛrɛ bɔ fiyewu i mana sogo ka sogo fo ka taa dugu jɛ a tɛ miniti kelen bɔ recherche scientifique ye min fɔ an ye seconde damadɔ i b'o de kɛ sogo la i y'a ye ma kabako don bɛn nin bɛɛ ye ala ka kabakoba de ye nin na o la ala yɛrɛ de bɛ nin dɔn quoi ni ye kabako fɛn dɛ ni ye kabako fɛn n'a bɔra mɔgɔ la dɔrɔn c'est fini bɔgɔkuru de dalen don sa mɔgɔw de b'i ta mɔgɔw de b'i kɛ fɛn bɛɛ e kɔni se bɔra la kumana mɔgɔya bɛɛ sirilen bɛ min na o ye nin de ye nka nin yɛrɛ gundo sa ala kelen de b'a dɔn parce que ni ɲɛ ma se ka dɔn hali docteurw fɛ o ni ɲɛ ma dɔn dɛ u y'u seko kɔni kɛ nka ni yɛrɛ ye min ye u ma se k'a dɔn parce que ni ye min ye n'o dɔnna kɛlɛ tɛ farikolo nɔfɛ o ni farikolo kunkolodimi ko a tɛ kɛnɛya kunkolodimi to yen kɛ a fɔ ni ye dɔrɔn a ka to yen n'a sera ka ni to yen dɔrɔn kunkolo in to yen a bɛ tila ka suma o mais n'a sera yɔrɔ dɔ la ni yɛrɛ de b'a fɔ ale tɛ to yen a bɛ taa n'a yɛrɛ ye docteur bi ko bɛɛ kɛ docteur yɛrɛ b'a fɔ ko a tɛ se ka kunbɛn bilen ko nin kɔni y'a bannen ye sa ko ni bɛ taa sa c'est à dire a mana munumunu cogo o cogo fanga bɛ segin ala de ma n'o tɛ ala nin tɛ fɛn o fɛn na recherche y'a seko k'a la ala y'a sen bɔ fɛn o fɛn na recherche y'a seko k'a la mais ala ko n b'a bɛɛ faga jɛngɛrɛw de kɔ k'ale ɲɛ kana ɲini mais i bɛ se ka mɛn ka waatinin kɛ cogo min na ko k'o de ɲɛ ɲini et puis o waatinin i bɛ se k'o kɛ lafiya kɔnɔ cogo min na ko k'o de ɲɛ ɲini mais ka saya kunbɛn u y'o bila o bila la
ala y'o de fɔ ko Mamadu u bɛ nin ɲininkali nin na o ko mɛ n'u ye nin ɲininkali kɛ a fɔ ko ruhu min amrillah min rabbi illa qalila u bɛ nin ɲininkali nin na fɔ ala de bɛ ni dɔn ko dɔnni min dira u ma k'o ti ni sɔrɔ parce que min dira u ma illa qalil dɔnni dɔrɔn de faamu dira u ma o ti ni dɔn ala k'an dɛmɛ o tuma na ko ni dugu jɛra ala bɛ tila ka na ni segin tile fɛ a bɛ tila ka wuli tuguni ka baara daminɛ na li yuqda ajalun fo waati ye taa dafa musamma waati min ko fɔra i kɔni bɛ to sunɔgɔ ka wuli in na koyi fo waati ye taa dafa waati min fɔra musamma ɔ waati jumɛn fɔra ala kɛlen bɛ ka waati dɔ ta o ko n'o sera dɔrɔn i bɛ sa ɔ n'o waati kɔni sera ni bɔra o la a tɛ segin bilen dɛ fo n'a seginna kaburu kɔnɔ sa yan kɔni tɛ bilen fo n'a seginna kaburu kɔnɔ li yuqda ajalun musamma fo waati ye taa dafa waati min ko fɔra e ta la k'a fɔ e na san 80 kɛ e na san 100 kɛ e na san 50 kɛ e na san 25 kɛ bɛɛ ta bilabilalen don i kunna ala fɛ ten ɔ ni min ta sera dɔrɔn prof ko mun b'a la ko ala ma bana waati sera ni waati sera dɔrɔn foyi tɛ taali kɔ ɔ taali yɛrɛ tɛ kojugu ye dɛ i bɛ taa mun sɔrɔ ye kuma bɛ yan de o parce que siga t'a la fiyewu lahara bɛ yen o kɔni mɔgɔ kana siga o la parce que ala min ko lahara bi se ala m'a fɔ an ye ko diɲɛ bi se o mɛ nin d'an ye diɲɛ na yan a ma fɔ an ye ko an bɛna n'an sigara o an y'an yɛrɛ sɔrɔ yan de o tuma na ala min y'an da k'an bila yan n'o ko n bɛ tila ka taa n'a ye ɲɛnamaya wɛrɛ la a bɛ se dɛ ɔ an se cogo ye sa ka taa hɛrɛ sɔrɔ an ye ala k'an bila o sira kan na ala ko nin bɛɛ kɔfɛ ilayhi marji'ukum cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba a bɛɛ bɛna segin nin ala in de ma kumana n'a sera yen sa summa yunabbi'ukum ala bɛna taa aw bɛɛ kunnafoni bima kuntum ta'maluna a tun bɛ baara min kɛ gundo la a bɛ baara min kɛ bange na ko masa in bɛ sɔrɔ ka na bɛɛ ta da i tulo kan bɛɛ n y'a kɛ n m'a kɛ i b'o fɔ juge a kɛra juge min ɲɛna n y'a kɛ n m'a kɛ b'o la i ye fɛn o fɛn kɛ ala b'a kalama lahara ala de ye kiiritigɛla ye n y'a kɛ n m'a kɛ ten kumana kuranɛ y'o de fɔ summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna a ye baara minnu kɛ diɲɛ na yan ala bɛ sɔrɔ ka na bɛɛ hakili jigin i ta la dɔ sirannen don ne ye nin kɛ ka kɔrɔ la ni seginna i kɔ ka ban ka tuubi ka nimisa ka segin ala ma ka sɔrɔ i ma dɛsɛ wallahi ala ye yafa masa ye yafa kɛlen don jurumutɔ bɛɛ ma min bɔra jurumu na k'a kɛli se to a ye maa o maa ye jurumu bila k'a kɛli se to i ye ala yafalen do i ma o ye ala ka layidu de ye o tɛ seko ye min fɔ dɛ ala ye min fɔ kuranɛ kɔnɔ hasanati i ye walejugu fɛn o fɛn kɛ ala b'a bɛɛ yɛlɛmɛ k'a kɛ ɲuman ye kuranɛ y'o de fɔ n'i tuubira ka ɲɛ ka segin i kɔ ka nimisa k'a yira ala la nin ye n bɔlen ye a la ko i ye walejugu yɛrɛ minnu kɛ dɛ ala b'o bɛɛ de yɛlɛmɛ ka kɛ ɲuman ye k'o baraji d'i ma kumana an jigi ka ɲi alors mais n bɛ a kɛ bi n b'a fɔ ala yafa ma sini tuguni ala yafa ma sinikɛnɛ ala yafa ma n dalen yɛrɛ bɛ yen o ni excuse cayara ko a bɛ kɛ mokeri ye yafa ma n'a cayara ko a bɛ kɛ k'i jɛrɛ mɔgɔ la mokeri bamanankan ye jumɛn ye k'i jɛrɛ ka yɛlɛ bɔnna a tɔ bɛ bɔ yafa ɲini na a bɛ kɛ yɛlɛ bɔnna de k'i nbara bɔ a la a bɛ kɛ i nbara bɔ mais i cira mɔgɔ la i ko yafa ma n'i hakili ma don a bɛ yafa i ma bon mais mɔgɔw tilala k'aw pousser tuguni i cira la i ko yafa ma a b'a dɔn nin poussera de mais n'a tɛmɛna 3 kan a b'a fɔ ko yafa ɲini tɛ dɛ i bɛ ka n dɔgɔya de i bɛ ka yɛlɛ na mana ala tɛlɛ dɔw ko mɔgɔ bɛ mɔgɔ bila ala nɔ na ala ka kɛlɛya man jugu mɔgɔw ta ye n ko ala kira de y'o fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam
parce que mɔgɔ minnu bɛ nin fɔ e bɛ taa sɔrɔ hasidiya y'u dusukun sɔrɔ fo u ni Ala yɛrɛ kɛra ɲɔgɔn na parce que ni mɔgɔ dɔ ka ko gɛlɛya y'i dusukun sɔrɔ ka se yɔrɔ dɔ la n'i m'a mara cogo sɔrɔ i b'i bɔ ale kɔnɔ ka tila ka kafiriya de mais k'a sɔrɔ wallahi min bɛ ka nin fɔ wallahi a yɛrɛ y'a dɔn a bɔra Ala fɛ Ala bɔra a fɛ wa nkalon b'a da k'a fɔ i ye kojugu kɛ Ala la Ala yafa ma i ye kojugu kɛ Ala la Ala yafa ma ko i b'a miliyɔn kelen kɛ ko Ala ni mɔgɔw ye kelen ye wa Ala ni mɔgɔw tɛ kelen mais min bɛ ka nin fɔ a ye Ala kɛlɛ k'a yɛrɛ kɛlɛ k'a sɔrɔ a bɛ ka min fɔ wallahi a t'a kɔnɔ n'i ye nin muso n'a ye a muso ni cɛ minɛ n'i ko a ma sabali Ala de ye yafa masa ye nin juru don na siɲɛ kelen a ka sɔn siɲɛ filanan na o muso kelen ni cɛ minɛ na n'a ma cɛ fa a bɛ jɛn muso kɔ mais kafiri b'a la ɔhɔ i b'a kɛ de Ala bɛ yafa i b'a kɛ de Ala bɛ yafa mais a fila ti ko ale la i b'a kɛ i bɛ ka ko jɔnni k'a kɛ min bɛ ka walimuso tigɛ a k'a tigɛ Ala bɛ yafa min bɛ ka wali nafolo détourner a détourner Ala bɛ yafa min kɛ mɛ k'a ka sinji tigɛ a tigɛ Ala bɛ yafa mais i ye Ala kɛlɛ i yɛrɛ ɲinɛ ma danga y'i sɔrɔ i halakira ni kiraw ci kun ye nin ye maa ti don u ka diinɛ na i ka walejugu kɛ fo i sago mana sɔrɔ ni silamɛya nakun ye nin ye maa ba man ka don a la hindu ye nin kɛ ka kira jaabi tuma min a fɔra ko a k'a fɔ ko a ti jɛnɛya kɛ a k'aw ka diinɛ mana n'o ye e nana sɔrɔ maganga bɛ saya hɔrɔnmuso ti jɛnɛya kɛ anw t'o dɔn i ka diinɛ ye kafirimuso ye nin kɛ ka kira jaabi mais o silamɛya nalen i bɛ walimuso tigɛ siɲɛ 100 n'i ko Ala yafa ma a banna maa kan ka don o diinɛ na n'a sigi kan ye nin ye maa man ka don o la bamanan kafiri siranna fɛn min siɲɛ 1 ye Alakira sɔlɔlahu alayhi wa sallam n'a ka kuranɛ k'a fɔ ko k'o 100 kɛ ko Ala bɛ yafa a ka to bamananya la o man kusa a ka don o diinɛ na ye hasbunallah naam wa huwa Ala tigitigi ale de ye karabali masa ye a ka jɔnw sanfɛ Ala bi cili kɛ ka na aw adamadenw ma a ka tanga ni mɛlɛkɛw la fo kuma ye taa se fo nali ye kɛ aw dɔ ma fo saya ye na aw dɔ kelen ma an ka cidenw b'o tigi ni minɛ ciden ninnu la yufarituna u ti kundala surunya la yufarituna u kundala ti surunya Ala ko cogo di Ala de ye karabali masa ye a ka jɔnw sanfɛ kuma in kɔrɔ de ne de ye karabali masa ye n y'a da n b'a fa a ye taa recherche scientifique wele a ka docteur savant wele ni min bɛ se k'a kunbɛn o k'a kunbɛn wal qahiru fawqa ibadihi ne de ye karabali masa ye a sanfɛ n b'a fa o kɔni o wulibali ye o wa Ala kɛn bɛ ka tanganiba bila a nɔfɛ dɛ tanganiba de b'aw nɔfɛ o b'a ka kow kɔlɔsi ni min ye ɲuman kɛ a b'a sɛbɛn ni min ye juguman kɛ a b'a sɛbɛn o b'a nɔfɛ ye fo ni saya sera aw dɔ ma tuma min na ni min si banna rusuluna an ka ciladenw b'o tigi ni minɛ wa an ka ciladenw kun dala ti surunya dɛ u ti farati n'an ko karisa fa minute pile u ti farati dɛ u b'a kɛ ka bɛn o ma n'an ko karisa ni minɛ 1 heure la yufarituna u b'a kɛ ka bɛn o ma a ti kɛ u ɲɛna ma c'est à dire ni min kɔni fɔra u b'o de kɛ o tuma na a y'a kɛ jama ye yan wa hum la
yufarrituna a y'a kɛ jama ye yan mais ko jama munna jama nana tafsirikɛlaw ye ɲɔgɔn ta o yɔrɔ la dɔw ko jama nana mɛlɛkɛl mawtu ye kelen dɔrɔn de ni minɛ mɛlɛkɛ ye mɛlɛkɛ kelen de jama n'a caya bɛɛ ko mɛlɛkɛ kelen de don o mɛlɛkɛ kelen ni min ka waati sera a ɲɛ bɛ bɛɛ la ala kelen bi ka adamadenw bila a tɛgɛ kɔnɔ i n'a fɔ mɔgɔ min ka dɔrɔmɛ 2 bila i tɛgɛ kɔnɔ i ɲɛ b'a fan bɛɛ la cogo min na ko mɛlɛkɛl mawtu ɲɛ bɛ diɲɛ na ten ni min ka waati sera a b'o taamatɔ ye a b'a dɔn nin ka waati sera o tumana a da ye dɔrɔn k'a fɔ i ni ka bɔ ni niminɛ cayara a b'a fɔ niw ka bɔ minnu kan ka sa a bɛɛ bɛ bɔ o bɔcogo la o ye tafsirikɛla dɔw ka yecogo ye dɔw ko la ko awanuw b'a bolo ale de bi mɛlɛkɛ niminɛ gurupu ɲɛmɔgɔya la niminɛ gurupu ɲɛmɔgɔ de don mais a ka baarakɛlaw bɛ yen kumana ni min kan ka kɛ a b'o de fɔ a ka baarakɛlaw ye a ye taa Bamakɔ maa 20 kan ka sa ye bi aw ka taa Sikaso maa 7 kan ka sa ye bi ale de bi a bɛɛ f'u ye c'est à dire ni bi bɔ heure o heure hali sisan dɔ ni bɛ ka bɔ ni bi bɔ ten de o kumana k'a bɛɛ kalifalen bɛ mɛlɛkɛl mawtu ma ko wa fana u ti farati a baara la a fɔr'u ye cogo min na u b'a kɛ ten o kumana a kɛra jama ye yan o kumana u y'a fɔ o yɔrɔ de la ko mɛlɛkɛl mawtu kelen tɛ ko a n'a ka awanu don dɔw ko la a kelen de don mais a kelen ka kumakan in de bi baara in bɛɛ kɛ bon Allahu alam ala de b'a ɲɛ dɔn ala k'a n'a cɛ janya fɔlɔ a ka taa yɔrɔ wɛrɛ fɔlɔ ouais parce que ko bi ban de a jari ye a bɛna ban de a ma diya i ye wa a bi ban o tuma na c'est à dire banna kun tɛ yen quoi k'a labɛn a ka k'i sago ye o de bɛ hakilima bolo c'est n'ale ka kuma don iza kana labudda minal mauti fa minal aibi an tamuta jabana ni saya kɛra wulibali kɔni cɛ man ka siran ka sa parce que i siranna i bi sa i ma siran i bi sa o tuma na kana siran mais cɛ ka kan k'a labɛn de ni zara n bɛ mun sɔrɔ n ye kodɔnna bɛɛ ka kan ka i janto de la ni zara n bɛ mun sɔrɔ n ye o ka gɛlɛn dɛ n'o tɛ saya kɔni a b'o effacer anw kɛ kana siran o ɲɛ dɛ parce que a t'i to yen o fɛn min t'i to yen kana siran o tuma na i b'a kunbɛn k'i ka kunnanja sɔrɔ cogo di i b'o de labɛn ala k'an da kɛ ten na segin aw bɛna segin ka na ala ma min ye a ka ɲɛmɔgɔ tiɲɛ ye a bɛɛ bɛna segin ye na a fɔ kiiti ɲuman tɛ ala ta ye wa ala yɛrɛ hasibina mɔgɔ fɛsɛfɛsɛlikɛla ala ka teli kojugu o de la ko a ɲɛ bɛ mɔgɔ caya la dɛ e ti mɔgɔ caya dɔn e b'i ka mɔgɔ caya de dɔn fɛn o fɛn tɛmɛna e ɲɛ e t'o si dɔn nka ko lahara diɲɛ bɛɛ nalen kɛnɛ kelen kan dɛ ko ala bi kiiri tigɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ riwaya 2 b'a la diɲɛ yɛrɛ tile o sɔgɔmada kelen ko ala bi ban ka baara la pewu a tɔ bɛ kɛ seereya dama ye mɔgɔ yɛrɛw bolo kumana ɲani min bɛ kɛ lahara ani sɛgɛn min bɛ kɛ lahara o b'a sɔrɔ setigi sen ma don a la o ye mɛlɛkɛw ni mɔgɔw de ye karisa ye nin kɛ ne na n b'o ɲini fɔlɔ ni n ka juru bɛ karisa la n b'o ɲini fɔlɔ a bi o de kɛ tile kɔrɔ ye a bi wɔsi ko fɔ a bi nɔɔni kɛ wɔsiji la o tɛ bɛɛ ye o mɔgɔw b'u dama fana kumana wa burizatili jahim jahanama bi pɛrɛn cogo min na a bi pɛrɛn mɔgɔw hakili wulilen don mɔgɔw bɛ t'u kunfɛ dɔrɔn wa tara nasa sukara ko n'i ye adamadenw i b'aw k'u kɛ mɛ ka dulɔ min u tɛ taa fan dɔn
o y'a dama ko wɛrɛ mais ala bɛna kuma mɔgɔw fɛ ka bɛɛ ka tiɲɛ f'i ye i y'a kɛ tan o don a yɛrɛ b'a fɔ ɔhɔ i ka papier bi d'i ma i y'a kɛ tan o don a yɛrɛ b'a fɔ ɔhɔ i ka papier bi d'i ma ko a b'i n'a fɔ diɲɛ sogo ma da kelen diɲɛ maka mana caya cogo o cogo bɛɛ ta bi ɲɛnabɔ diɲɛ sogo ma da kelen wallahu sari'ul hisab ala ka kiiri ka teli ala ka kiiri ka teli o kumana a y'o de fɔ wa huwa asra'ul hasibina sɛgɛsɛgɛlikɛla o sɛgɛsɛgɛlikɛla bɛ yen ko ala ka teli a bɛɛ ye a bɛ jɔ ye wa